صارما وسط الغواني وتصل ذكر الأغاني وارمي في البيت لساني وصل مكتومتنا. Alhamdulillah, an lamɛnbaga cɛ ani muso bɔlɔlɔ sira fɛ n'o ye an ka bɔlɔlɔ siraw ye Baningo TV ani Kibaru Bugufiyɛ fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na nin wagati in na an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo. Bi an bɛ an fa ani an karamɔgɔ fɛ yen n'o ye Elhaji Seku Amadu Siribe n'an ko ale ma ko Baningo Amadu Sogokan ani Manifiya tɛna. Karamɔgɔ assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Karamɔgɔ komi i ni mɔgɔw tun famana wagatinin na nka an bɛ mikoro gɛrɛ la folikan min b'i bolo ka se i kanubaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan i ka dakuruɲɛ fila folikan s'u ma. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله اللهم صل على سيدنا النبي الكريم وسفينا وحبيبنا محمد بن عبد الله كرامنا كاتبي وإمام المرسلين صلوات لله للمبعوث رحمة للعالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مالفنيا سبابوي Sheku Amadu Sidibe Baningo Amadu ambalimaw an b'a fo k'a marhaba ala ka hɛrɛ k'an ye ala k'an sago d'an ma ya rabbi ala ka jigiya to ala ka kunaja d'an ma diɲɛ ye sababu ye ala ye diɲɛ da sababu wa ala bi diɲɛ wuli sababu an famana mɔgɔw ma nka sabu b'a la bari kuma dɔw baara cogoya b'o yira kuma an ka foli b'an kanubaw ye Toyifatule Media Sabu Ɲuman Media Kibaru Bugufiyɛ n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ɲininkali b'aw bolo wa? Karamɔgɔ foli diyara an ye an bɛ don an ka babu kɔnɔ komi an bɛ kalo min na nin kalo bɔlen kɔfɛ an bɛna don sunkalo de kɔnɔ kalo in komi a tɔ bɛ yen nɔ n'a y'a sɔrɔ kalo in tɔ suni ni baraji b'a la i k'i da don o la k'o fɔ an ye. Alhamdulilahi baraji bɛ kalo in suni la n'i y'a sɔrɔ maa min ma kalo in yɛrɛ bila k'i sera k'a don timinanja fɛ e ta y'o baraji de ye maa min m'a don i tɛ o tigi sɔrɔ fiyewu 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 baraji b'a la nin kalo in min n'a bɛna bɔ an tɛna n'o ye awa Shawabanu ye o Shawabanu kalo in ka tile kelen sun a la baraji min b'a la o de ka bon kosɛbɛ an baden alisilamɛ dɔw ye a tila bɛɛ sun dɔw y'a sun ntɛnɛn o ntɛnɛn alamisa o alamisa juma o juma minnu y'a kɛ a tigiw bɛɛ lajɛlen hɛrɛ b'u ye alikiyama wa ala teriw don diɲɛ kɔnɔ wa sɔrɔ bɛɛ b'u ye bari ni ala yafara maa min ma e de ta ye sɔrɔ bɛɛ ye o de kama a bi fɔ man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. A ko kuma na ni maa min siranna ala ɲɛ ala na bɔda d'i ma wa ni so gɛrɛsɛgɛ la a t'o di maa wɛrɛ fana ma o kuma na maa min sunna Shawabanu kalo in na ala yafar'i ma ka ban n'o kɛra i ni ala ka di wa i ta ye sɔrɔ ye o kuma na o ye kalo in nafa dɔ ye an bɛna don dɔ wɛrɛ de la min ka bon a bɛɛ ye n'o ye farida yɛrɛ ye o kuma na o farida min n'o ye alakiraba yɛrɛ min dira a ma ni ala ta don an bɛna don o fana rɔ sunkaloma kɔnɔ a ma ban dɛ a tɔba de bɛ yen n'i y'o kɛ sunkaloma kɔnɔ in na min ka bon tiledonkola ani jiminbaliya bɛɛ ye o bɛ yen an bɛna an da so olu ma ni waati m'an da an tɛgɛ ma. A karamɔgɔ o faamuna n'an bɔra sunkaloma kɔnɔ na an bɛna don sunkalo min na nin ye an bɛ fɛ fɛn dɔw bɛ kɛ sunkalo yɛrɛ kɔnɔ i k'i da don la k'o walawala an ye n'o dɔw ye
sunkalo kɔnɔ baara dɔ bɛ yen yala olu kɛli dagalen don wa walima olu kɛli dagalen tɛ. Bon sunkalo ye waati kɛrɛnkɛrɛnlen de ye. Baara caman bɛ sunkalo la maa kan k'i débarrasser o la. Bon k'a sɔrɔ sunkalo ma se baara o baara bɛ yen k'a bɛ sunkalo b'o kɔ o baara i bɛ taa sɔrɔ o baaraw b'u dan ma fana parce que baara bɛɛ tɛ kɛta bɛɛ fana tɛ kɛtaw bɛ yen o bɛ kɛ waati wɛrɛ la nka sunkalo mana se o bɛ dabila o dɔ ye jumɛn ye waati wɛrɛw la maa bɛ ji min tilegan fɛ o mais sunkalo la o bɛ bɔ a la waati wɛrɛw la maa bɛ to dun tilegan fɛ mais sunkalo mana daminɛ o bɛ dabila i bɛ baro dɔw kɛ kuma dɔw fɔli dagalen do ye waati wɛrɛw la nka sunkalo mana se o bɛ dabila o de kama ni sinna k'a fɔ ten ko ko bɛ yen ni sun b'a kɔ ko hali kalo wɛrɛw la o bɛ kɔ n'i y'o fɔ dɔrɔn e filila bari an bɛ to dun kalo wɛrɛw la ka ji min nka sunkalo la o dagalen tɛ o donc différence bɛ kuma ninnu na baara dɔw bɛ yen olu man ka kɛ sunkalo la kɛta de ye sunkalo ɲɛsigi yɛrɛ o kan ka daminɛ depuis arijabu la kalo 3 a sabanan bɛɛ bɛ sunkalo ma sunkalo ɲɛ bɛɛ sunkalo baraji ɲini ɲɛ bɛɛ an bɛ nin kalo min na san yarɔ a tɔ bɛ ɲini ka kɛ semaine 1 dɔɔni wali semaine 2 o de tɛ bon n'i b'a fɛ ka sunkalo baraji yɛrɛ bɛɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ tiledongɔla in nama tɛ k'a sɔrɔ ji toli in nama tɛ baraji wɛrɛw b'a la ala ye minnu kɛrɛnkɛrɛn a ka foniserew ye ala ye minnu kɛrɛnkɛrɛn a ka foniserew ye o barajiw bɛ yen o dɔ ye jumɛn ye yanni sunkalo don cɛ k'a dɔn jamakulu dɔ bɛ yen u b'a fɛ ka hinɛ ala ka jɔn dɔw la i fana ka wuli ka hinɛ o jamakulu la o bɛ sɔrɔ ka hinɛ ala ka jɔnw na kɛ mɛ ni ala ka hinɛ nege bɛ mun na a se t'u ye u ka hinɛ ma kɛ f'u ye wa bon se bɛ e min ye ni e bɛ se ka hinɛ olu fana la hinɛ o la o dɔ ye jumɛn ye misiriw kɔnɔ o dɔ ye jumɛn ye kalanbulon o dɔ ye jumɛn ye i komi association minnu mago bɛ silamɛya la mɛ a se t'u ye mɛ se bɛ e maa min ye gɛrɛw la kɛ i ka fɛn d'u ma ka ala dɛmɛ ka dumuniw san ka suntigɛw labɛn ka tila ka malo ni sukaro di mɔgɔw ma ala kama u ka se k'u ka sun tigɛ k'a sɔrɔ u ma taa juru ta k'u ka sun don k'a tigɛ o mɛ ni maa ma se k'o kɛ n'i ye nafolomugu da bon kɔnɔ wari dun di sɛfan wɛrɛ ye k'a b'i tɔɔrɔ dɛ k'a b'i tɔɔrɔ ka dɔ fara den kan o ti kɛ dɛ n'i ye wari min ni o de ye sɛfan tɔɔrɔlen ye o sɛden b'i ye n'i ye wari min ni o nafa k'a tu o de b'i ye donc sunkalo ɲɛkɔrɔla in tɔ bɛɛ foniserew ye alijinɛ bonda yɛlɛlen don foniserew ye semaine 1 ani dɔɔni sisan yanni sunkalo cɛ mɔgɔ bɛ dɛmɛ sunkalo kɔnɔ mɛ mɔgɔ dɛmɛli sunkalo kɔnɔ a nafa man bon komi sunkalo ɲɛkɔrɔla n'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ sunkalo ɲɛkɔrɔla a dɛmɛ mɛ mɔgɔ kɛlen k'a labɛn juru tali fɛ ka ban denbayaba b'a bolo ale de taara juru ta ka ban a ye juru ta 20,000 40,000 k'a ka denbaya ka sukaro ni malo sa juru la a kɛlen k'o bɛɛ kɛ ka ban e y'a to yen fɔ sunkalo donna sunkalo cɛ ma ka sɔrɔ ka n'a wele sunkalo tile 15 o tuma n ye 50,000 ci ma i k'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye non e bɛ retard la ni wari in kɔni tun b'i bolo mara kɔnɔ i ma ala ta dɛ i y'i sago de ta donc o tɛ ala ka jɔn dɛmɛ ye ala ka jɔn min dɛmɛ cogo min na sunkalo ɲɛkɔrɔ sa semaine 1 wali semaine 2 tɛ nin ya fonisere bɛɛ k'i jija i bɛ fɛn o fɛn kɛ sisan n'i y'a kɛ sisan k'a tigi denbayatigi bali juru tali ma k'a ka denbaya ka sun don walahi baraji min b'o la sɔrɔ min b'o la ala bolo o de ka di ala ye ka tɛmɛ tiledongɔla in guru bɛɛ kan mɛ an b'a fɔ tiledongɔla in t'a la o b'a la mɛ tiledongɔla fu k'a sɔrɔ nafolomugu mara a b'i bolo i ma hinɛ mɔgɔ la ale tun k'a to yen parce que ala tɛ min fɛ o de y'o ye o de kama ala b'a fɔ yasibu ana ma lahu akilada kɛla la yubazana fil automat wala karamɔgɔ o faamuna an b'a dɔn an lamɛnbaga caman ye faamuyali sɔrɔ nin na nka halisa an bɛ to sunkalo kɔnɔna la an b'a ye sunkalo kɔnɔna la fɛnɛ dɔw ka feerefɛn bɛ yen u bɛ a dayɛlɛ ka caman fara a sɔngɔ kan yala o dagalen don wa walima o ko bɛ cogo di ayiwa bon i b'a dɔn ala ko y'a dama ko ye diinɛ fana y'a dama ko ye farafinya y'a dama ko ye nka maliyɛnya fana y'a dama ko ye nin fɛn dama min fɔlen filɛ nin ye komi arasi de maliyɛn fana ye maliyɛn de ye fɛn min bɛ yen n'a ma ta u bɛ fɛn bɛɛ de gɛlɛya sisan k'a turu da amarigo kun amarigo jumɛn min
amarigotigiw de amarigo daw yɛrɛ ka mada malika o maliyɛn kelen si tɛ yen k'a bɛ baranato dun k'a k'a sago ye maliyɛn kelen di tɛ yen k'a bɛ balo kuto la maliyɛn kelen si tɛ yen k'e bɛ fɛn min dɔn n'a bɛ fɔ naji na dɔ bɛ yen ko damisa yangaw yɛrɛ t'a dɔn maliyɛn kelen si tɛ yen ko anw b'a dɔn ko mangani k'o ye dumuni yɛrɛ ye anw m'o jate baga de ye baga min ni ngɛrɛninw b'a dun bon sisan jamana bɛɛ n'i ka dumuni don malo min ni o marigo dara anw kan o malo de bɛ sɛnɛ anw fɛ yan ɲɔ min marigo dala anw kan o b'anw fɛ yan misi min marigo dala anw kan yan o de bɛ yan han jaba min marigo dala anw kan o de bɛ sɛnɛ yan pomidɛri marigo dala o de b'anw fɛ yan donc sisan jamanaw de ye marigo da u yɛrɛ kan ɔ mais munna siman marigo dala siman de bɛ bɔ anw fɛ yan han donc sisan munna fɛnw bɛ gɛlɛya ka b'u cogo rɔ jamanaden yɛrɛ cogoya de man ɲi bon n'u y'u cogoya in changer u ni ala bɛ ɲɔgɔn ye o de kama ala ko a ko sitatu mina nasi a ko jamakulu mɔgɔ 6 bɛ kira mantow na la yujawizu ila sirate a ko a mɔgɔ 6 la a kelen si jogo 6 bɛ yen n'o yera jamakulu kelen o kelen na a k'a sen ti bila siratu kɔfɛ an mago tɛ jogo 6 in na an bɛ kelen de ta jogo kelen o jogo in ye jumɛn ye man y'a kolo riba maa min ye riba nafolo kɛ a balo ye wali ka riba kɛ a nafolo ɲini jogo ye ka gɛlɛya da fɛn kan min ma sa gɛlɛya waati kɔnɔ walasa ka caman sɔrɔ o de kama wayilu lil mutaffifina o bi kuma kan kosɛbɛ ala ko bɔnɛ ni halaki ni ta tiɲɛ o b'a tigi bɛɛ lahara don dɔw kɛlen bɛ ka fɛn dɔw mara sisan k'a sa ka n'a mara k'a gɛlɛya jumɛn b'o la ɲamaku b'o la ndomi b'o la sukaro b'o la saɲɔ b'o la nsira b'o la maaw bɛ se fɛn o fɛn ma da b'o la k'a bɛɛ sa ka n'a mara ka sɔrɔ k'a gɛlɛya k'a ti sɔrɔ e de m'a bɛɛ sa k'a ti sɔrɔ e de y'a bɛɛ sa ka n'a mara k'a ti sɔrɔ a bɛ sɔrɔ cogo di a bɛɛ b'e bolo magasin kɔnɔ e n'i ka se tɔn de bɛ aw bolo aw mɔgɔ dama dama de don aw ye jagokɛlabaw de ye aw de y'a bɛɛ sa sisan k'a mara aw ko k'a ti sɔrɔ sɔrɔ cogo b'a la aw yɛrɛ quoi n'a ye prix min da o kan mɔgɔw b'a sa kɛ mais ala ko a tigi kelen sen tɛ siratu kɔfɛla ye donc sunkalo in na n'a ka di maa min ye i b'i farati dɛ wala sun ye mɔgɔ caman bolo ka tile kɔn la i yɛrɛ pɛridilen sun na o de ka ca u k'u janto kuma in na nin kuma in ka go u ye dɛ mais nin de y'u ka hɛrɛ ye se bɛ mɔgɔ min ye fantan caman ka sun minɛlen ka ca setigi ta ye parce que se bɛ e mais e ma se ka seya waleya k'a di fantanw ma e m'a lawaleya k'a di dɛsɛbaatɔw ma n'a fɔra sisan ko ka suntigɛ labɛn k'a di ala ma suntigɛ minnu bɛ labɛn sa ti di ala ma o u setigi mobilitigi vilatigi sangasotigi dama u bɛ taa sa ka taa faamaw jɔ da la ka da minɛ fantan kelen tɛ don yen n'i ye moto ye min bolo k'o don mɛn o y'u ka ciden ye u bɛ sɔrɔ ka t'u sigi biɲɛ yiralen sogo yiralen sɔn yiralen sogo galakaw o kulɔlen o tuma setigi dama u bɛ t'u sigi k'o ɲimi u n'u ka jalamugu u n'u ka sew ka sɔrɔ ka barika da ɲɔgɔn ye ka wuli ka ɲɔgɔn fo ka jinimerew min ka boisson min ka i tɛ diɲɛ danfɛn si ye i b'a fɔ ko alijinɛ kɔnɔna k'a dun n'u ye jɔnni nu min na o b'o tɔ fili n'u ye dɔɔni min na o b'o tɔ fili walahi n bɛ ka segin kuma min kan lahara nin yɔrɔ min b'o la ala kɔngɔ de don nin yɔrɔ min b'a jamakulu la kɔngɔ de don wala donc sisan i bɛ nin lajɛ i bɛ taa sɔrɔ anw yɛrɛ ka diinɛmaa dɔw b'a la ni diinɛmaa dɔw bɛ yen n'u ye maaw wele k'a fɔ a ye na sun tigɛ walahi sun bɛ taa tigɛ ale ka so i tɛ taa geribu kelen sɔrɔ dɛsɛbaatɔ kelen sɔrɔ a la n'i ye kalandenninw sɔrɔ a la i bɛ taa sɔrɔ olu de sigi mɛ kɛnɛma sirabada dɔ la tɛgɛko palaninw de b'u bolo kini cɔninw bɛ yɛlɛma olu kun hali n'u nan'u jɔ a ye bonya u b'u gɛn han su in tigɛra mun kama ani tɔgɔ ɲini ani bonya ɲini ani jɔyɔrɔ ɲini a banna donc ala bɛ min donc fɛn dɔw dagalen tɛ sunkalo la nin y'a dɔw de ye a se bɛɛ b'u ye mais u b'a kɛ cogo min na e yɛrɛ ɲɛ b'a la nka olu yɛrɛ damaw de don bɔ da t'a fɔ quoi n'a gɛrɛla o la dɔn an b'a fɔ parce que anw b'a dɔn an ye cɔ t'a k'u la ye parce que pourquoi a tɛ ka kɛ ala ɲɛ o ni mɔgɔw invité la ko ka taa sun tigɛ n k'a kan ka tigɛ misirida la fantanw misiri seliba bɛɛ dagali b'a la o
est-ce que y'a faamu mais ni maaw welela yɔrɔ yɔrɔ ko ka taa sun tigɛ i bɛ taa sɔrɔ setigiba dama maa minnu bɛ se ka maa 100 sun nakari olu de invitelen don ko ka na sun tigɛ min anw ka sunkalo tɛ bɛn ɲini ye han sunkalo ye ala ɲini de ye bɛn ɲini yɔrɔ tɛ o ni bɛndaw cɛ o y'o bannen ye mais a ye fantanw wele a ka taa sun tigɛ o ye wala a y'a hinɛ u la a bɛ min kɛ sogobaw ni fɛnw ye k'a dɔn a ka so ta a t'a di fantanw ma wa o kama anw bɛ yan donc labɛn m'an bolo an da bɛna s'a ma naam o faamuna yala an b'a dɔn sisan kɔni an ka commerçant u ye faamuyali caman sɔrɔ nin ko la halisa an bɛ to sunkalo kɔnɔna la kɔnɔ dɔw bɛ yen u bɛ labɛn min kɛ kalo tɔw la sunkalo la u b'o fini kelenw don sunkalo la yala sunkalo kɔnɔ finidon a ko bɛ lahala jumɛn la i k'i da don o la k'o walawala n ye. bon sunkalo ye waati tangalen de ye bon fini min bɛ bɔ waati wɛrɛw la ani fini min bɛ don sunkalo la bon olu ma ka kɛ kelen ye surtout an balakaw i bɛ musomanin minnu ye siraba kan ka yaala sisan assiette b'u bɛɛ kun ni sunkalo daminɛna sisan i bɛ na u ye sisan i b'a fɔ jinɛw fara m'u kan dɔw ba yɛrɛ de b'a fɔ i labɛn dɛ i labɛn waasi i ka kangaliba ka sa i labɛn dɛ waasi i ka pɔmu ka sa o tuma a bɛ labɛn ni mun ye npogotigi falen i b'a sɔrɔ a b'i labɛn ni débardeur de ye débardeur b'a kan na a b'i labɛn n'o de ye o tuma na waatiw surunyana donc a b'i labɛn débardeur b'a la a langolo bɔlen don sunkalo rɔ ka taama mais o fana bɛ taama la gɛsɛ kɛnɛ dɔ b'a da ɲɔgɔn kuma yɛrɛ komi u t'a la ka kɔrɔ mais a bɛ tiledon kɔnɔna la gɛsɛ kɛnɛ dɔ b'a da kɔnɔ a bɛ k'o ɲimi k'ale yɛrɛ bɛ sun na mais i b'a sɔrɔ a lahala bɛɛ bɛ kɛnɛ dɔ ka yaala bon olu tɛ sun ye o tɛ sun ye wala a cira de k'a ka jago kɛ k'a yɛrɛ yira k'a kɛ dugalen ye ka jago kɛ ni fɛn sɔrɔ la u b'u yɛrɛ balo n'o ye donc o tɛ sun ye wala u k'u farati quoi seliba o seliba fini doncogo bɛ yen wa nazaru ilal janabiyati wa talazuzu bi kalabiha wa ya haramu alayhi ɲɛden ka filɛli yɔrɔ dɔw bɛ adamaden la o ye haramu ye fini doncogo dɔw bɛ yen ni ɲɛw y'i filɛ i bɛ jurumu sɔrɔ ɔ i m'a ye sisan o tuma na nin yɔrɔ in de tun bɛ fɛ k'a fɔ voilà 13h17 aya o faamuna nka an bɛ kuma surunya ɲɛna an bɔ kuma kɔnɔ karamɔgɔ an b'a ye san tɔw sunkalo la i yɛrɛ i bɛ dɛmɛ caman ta ka ɲɛsin alisilamɛw ma yala ɲina t'a la i labɛnnen don ka labɛn jumɛn ta ka ɲɛsin alisilamɛw ma ɲina t'a la. bon alhamdulilahi kabini ko in ka dɔgɔ n m'a fɔ a ka dɔgɔ cogo di o y'a sɔrɔ a ka bon ala fɛ yen bari ne y'o fɔ seko amadu ko ala ko don mɔgɔ ko tɛ o ne maa ko kun don sa dabilara wala ne yɛrɛ tɛ se n ka ci la yɛrɛ ala de bɛ se o de kama mɔgɔw ka dugawu kɛ k'o to yen ala bolo ala de don n'i y'a sɔrɔ ko ne don mais aw sigi mɛn ko ɲɛsigi maa minnu ma wolo k'a sɔrɔ gulonbalan kelen b'u kɔ ko fa ta ye nin ye olu tun bɛ kɛ fɛn ye a donc kɛ fɛn ye ala ta de ye an b'a dɔn mais sababu bɛ kow la donc ne b'a dɔn n ka kan ka ko kɛ cogo min na bari san o san n b'a fɔ u ye n jigi tɛ mɔgɔ kan na jamana in kɔnɔ fɔ n'a kura kɛra dɛ wala ala jɔn tɛ ban ala jɔnw bɛ yen mais pour le moment ka mi ala kan da maa ma deli k'i ni jɔn de dala sukaro ka se bɔrɔ 5 ma ko e ta ye nin ye wala ji ka mɔgɔdamuw ma wali ka zaviya wala a di seko sɛgɛnɛ kalandenw o mɔgɔ ma deli k'o ye diɲɛ kɔnɔ mali kɔnɔ est-ce que y'a faamu donc ne b'a dɔn ala ta ya ka ko ye ne yɛrɛ de bɛ labɛn kɛ n yɛrɛ ye n bɛ se fɛn o fɛn kɛ n b'a kɛ donc ne yɛrɛ fanga de don bon o fanga hakɛya n t'o fɔ parce que fangaba tɛ n na mais n fanga ye ala de ye bon fanga min ye ala ye maa kɛ dun ya ala fanga min ye ala ye maa b'o dan dɔn wa wala donc ne kɔni labɛnnen don n kan ka min kɛ n yɛrɛ na mɔgɔw kalandenw kalanbulonw an bɛ yɔrɔ min na sa burusi tɛ yan mɔgɔw bɛɛ y'a diɲɛ kɔnɔ n ka nin fanfɛla rɔ jama i b'a jamakulu sigilen san zaviya kɔnɔ mɔgɔ 200 mɔgɔ min b'a la k'a mana surɔfana dun k'a tilela dun k'a bɛ surɔfana sɔrɔ k'a dun mɔgɔ 200 in nɔ ne ka zaviya kɔnɔ i b'a sɔrɔ sisan mɔgɔ mana tilela dun k'a bɛ tila ka surɔfana dun i b'a sɔrɔ o tɛ mɔgɔ 50 bɔ a la mɔgɔ cɔ 150 i b'a sɔrɔ n'a ye tilela dun surɔfana t'a bolo bon o jama de filɛ ne kɔ yan bon ala ye ne de kuntiri kɛ nin de ye tan maa o maa bi ne kɔ ala ma se k'a si ye i y'a mɛn a bɛɛ ye mɔgɔ sɛgɛlenw ye musokɔrɔbaw olu filɛ nin ye cogo si tɛ ninnu ye yan u denw bɛ yen caman den ma se ka kɛ maa ye fɔlɔ bon olu dama nalen ala ko la e fɛ ne bɛ n sigi ka n yɛrɛ kɛ donitaba o de kama n y'o de fɔ
kɛsu tɛ yen n'i ye kɛsu sigi yan k'i bɛ fɛn bila a kɔnɔ ko ninnu ka fɛn bila a kɔnɔ i bɛ tasuma kami de bila a kɔnɔ n'i y'a don i kɔnɔ ala b'i jeni o de bɛ yan donc ne labɛnnen don maɲumako min ni b'a kɛ an se sukaronin min ye k'a d'u ma n se malo kilo 2 min ye k'a d'u ma n b'a d'u ma mais ni se bɛ ɲɛ n kalila ala la ala min ye Mamadu kɛ kira ye malo eremɔrɔku bɛna jɔ yan n b'a di mɔgɔw ma ne b'a di ninnu ma wa setigi tɛ nin jɔ ni mɔbili ye ko n b'a d'e ma dɛ non ne yɛrɛ bolo b'a la wala ne ta ti ɲaami dɛ a bɛ kɛ ala ta di ala ko mun n'a ka kan a bɛ d'olu ma an ye sun tigɛ ka setigi dama wele a ka taa sun tigɛ o fana tɛ kɛ ni sun tigɛra minnu bɛ yen ni olu tɛ dumuni kɛ ko fila olu de b'a sɔrɔ donc labɛn min b'an bolo o bɛ yen ni ala sɔnna Seku Amadu yɛrɛ fanga ni ye min ye min n'o de kɛ ko n bɛ n fanga ni k'a ye san o san k'a kɔrɔ bari dɛmɛbaa tɛ n na n'i ye n yɛrɛ ɲininka n b'a fɔ k'a fɔ ala yɛrɛ de bɛ dɛmɛ bon fɔ ni ala nana dɛmɛ mɔgɔ dɔ fɛ ka bala ne la n'o tɛ ne yɛrɛ kɔni bɛ n yɛrɛ dɔw de mais ne t'a tigi dɔ kɔ. bɛɛ lajɛlen an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ni ne kun ye aw kulo garisɛgɛ an b'a dɔn k'a ye faamuyali caman sɔrɔ karamɔgɔ ka nin kuma in na nka an bɛ mikoro gɛrɛ a la halisa folikan laban min b'a bolo a k'o se alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma ani dugawu min b'a bolo ka kɛ jamana ye a k'o dugawu don. bon folikɛ laban min bɛ yen n bɛ foli kɛ Muntugula maire monsieur le maire salon an y'a ye ale gɛrɛla an na a kɛra a siɲɛ fɔlɔ ye voilà donc a gɛrɛla an na ala y'a kɛ a nana sukaro bɔrɔ 2 don wa sukaro bɔrɔ 2 ɔwɔ Mali dugukolo bɛɛ sukaro bɔrɔ 2 faamaw ɲi yɔrɔ ni waritigiw ɲi yɔrɔ ani ŋaniɲɛtigiw ɲi yɔrɔ ale kelen bɛ de sera k'o di sukaro bɔrɔ 2 awɔ mɔgɔ min nana k'a fɔ Seku Amadu sukaro bɔrɔ 2 minɛ i k'i dɛmɛ Zaviya jama ka ca se tɛ mɔgɔw ye i dɛmɛ n'a ye sukaro bɔrɔ 2 donc an ka foli bɛ se monsieur le maire ma wala a y'a jɔ Mali jɔyɔrɔ la a sera k'o min kɛ ani ce o la ala k'a sara ni kayira ye ne kɔni b'a ɲini ala fɛ maa o maa t'a fɛ ka ala dɛmɛ n b'a ɲini ala o ɲi yɔrɔ minɛ i k'a di foniserew ma mɔgɔ o mɔgɔ t'a fɛ ka nafolo di ala ma ala o ɲi yɔrɔ minɛ a la i k'a di foniserew ma ala i ka jɔnw tɔɲɔlen don maa o maa ti nafolo ɲi k'a di ala ma ala o ɲi yɔrɔ minɛ a la i k'a di foniserew ma n ka dugawu ye nin ye maa min ka wari garidilen don a to i bolo yen wari tɛ sɛfan ye k'a bɛ tɔrɔ ka dɔ fara a yɛrɛ kan ala jɔn o jɔn tɛ ka ala dɛmɛ n'a ka nafolo ye a minɛ a la minɛ cogo bɛɛ la n'i bɛ se k'a minɛ a la cogo o cogo ala o se b'e de ye k'a di foniserew ma o k'a di ala ka jɔnw ma o de tun bɛ n fɛ ka maaw fo k'aw barika da sunkalo musaka ala k'a nɔgɔya ala k'a nɔgɔya n'u bɛ sunkalo dɛmɛ u kana kɛ sunkalo cɛ ma mɔgɔ o mɔgɔ k'i bɛ sunkalo dɛmɛ yanni sunkalo cɛ ye semaine 2 don a tigi ta k'a bɔ tasuma rɔ yan'a ka taa juru ta a kɛlen kɔ ka juru ta e nana dɛmɛ o mun ye foyi i y'a bolo ma kɛ de mais i ma foyi kɛ donc nin kuma in ye kuma hakilima de ye quoi voilà o kuma ye nin ye bisimilahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين يصلون والحمد لله رب العالمين karamɔgɔ ye ni ce a faamuna an b'a dɔn lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen faamuyali sɔrɔ nin kuma in na ni ne tun ye a kulo garisɛgɛ ye n'aw min bɛ yen k'aw mago bɛ karamɔgɔ la a bɛ se ka vocal ci a ma whatsapp fɛ n'o ye a ka numéro la 79 19 99 41 aw bɛɛ lajɛlen ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ